An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sɔgɔlema la nin waati in na an bɛ alamisa la juillet kalo tile 16 san 2020 an ka bi bakuruba ale ye kelen ye adamadenya ni politiko gɛlɛyaw jamana kɔnɔ nin waati in na an b'a fɔ ye ko nin y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Adamadenya ni politiko gɛlɛyaw la halisa min o ye CEDEAO ye olu ka ciden jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ kabi kunu araba juillet kalo tile 15 san 2020 nin ciden jɛkulu a ɲɛmaya bɛ Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ bolo ni o ye Goodson Jonathan kunu u talen foli bila jamanakuntigi la a dagayɔrɔ la Sebenikɔrɔ min o ye bi alamisa juillet kalo tile 16 u kan ka taa foli bila min o ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye Dr Boubou Cissé o kɔfɛ u yɛrɛ dagayɔrɔ la u kan ka mara ani décentralisation minisiri so maaw u n'olu kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa o kɔ min o ye kalata koɲɛnabɔ jɛkulu ye ni a bɛ wele nazarakan na ko seni u n'olu kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa CEDEAO ciden jɛkulu u ni jamana kiritigɛ soba u n'olu kan ka sigi ka fɔ kɛ min o ye tɔn minnu bɛ ka kalata kɔlɔsi ni o ye mars ni avril kalo kalata tɛmɛnen ye u n'olu kan ka kuma ɲɔgɔnya kɛ bi alamisa wulafɛla fɛ min o ye jɛkulu M5 RFP u n'olu kan ka sigi ka fɔ kɛ kana se jamanakuntigi ka kɔkɔrɔ dɔnbaw ma ni a bɛ wele ko majorité présidentielle u n'olu fɛnɛ kan ka kuma ka taa kuncɛ député minnu ni olu ko ka hakɛ ndarakira ka b'u la an ka jamana sariya sunba fɛ u n'olu kan ka sigi ka fɔ kɛ ni CEDEAO cidenw sini juma juillet kalo tile 17 san 2020 u yɛrɛ dama kan ka sigi ka fɔ kɛ ka jateminɛ kɛ u ye kunnafoniya minnu sɔrɔ bi alamisa la k'olu dayira ɲɔgɔn na o kɔ min ni o ye Afrique keleya tɔnba fo ka taa se diɲɛ keleya tɔnba ma ni o ye ONU ye o n'olu ɲɛmaw fɛnɛ kan ka sigi ka fɔ kɛ ka jateminɛ kɛ gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na a kun ani fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ a la min b'a to bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogoya min na. Jɛkulu min ni ale bɛ wele ko M5 RFP o ko sini juma olu kun kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛmaaw ma walasa ka tasibila kɛ u ka maa minnu ni gɛlɛya olu sɔrɔ u ka wulikajɔ min ni o kɛra juillet kalo tile 11 12 fo ka taa se 13 ma walasa ka tasibila kɛ olu ye maa minnu ni olu ni tora la ani minnu joginna fo ka taa se maa minnu ni olu bolofɛnw cɛra ko tasibila in ko ka cogoyaw falen ka d'a kan wulikajɔ o kun kan ka kɛ min ni o ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛba ye u ko o bɔra a ma sisan u b'a ɲini maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini juma selikɛnɛw la ni ka tasibila kɛ maaw ye juma seli mana ban waati min na ni kunnafoniya dira kunu u yɛrɛ ka ɲɔgɔnyew bɛ kɛ yɔrɔ min na Maɲanbugu faso kanu ni o ye semasi dagayɔrɔ kunnafoniya sa ale sɔrɔla tɔn ɲɛmaa dɔ fɛ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a yira ko min ni o ye Bamako fo ka taa se jamana fan bɛɛ ma sini juma ani don nataw kɔnɔ ko seli bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan ko maaw ka tasibila kɛ ka taa se maa minnu joginna maa minnu fatura fo ka taa se minnu bolofɛn tiɲɛna ni ka tasibila ka taa so ma k'u ka dugawu kɛ banabagatɔw ye minnu ni o ye tabaw ye k'u bɛ dugawu kɛ ala ka olu dayɔrɔ nɛma ni ka saya k'u ma lafiya ye. Al-Hassan Mohamed ale ka kiri daminɛna tarata don juillet kalo tile 14 san 2020 kiritigɛ soba fɛ ni o ye CPI ye. Al-Hassan Mohamed ale bɛna kɛ Mali jamanaden filanan ye min ka kiri bɛ ka tigɛ CPI maaw fɛ Ahmed Al-Fakir ale ka kiri kɔ k'a yira u la k'a fɔ ko Al-Hassan Mohamed waati min na Tɔnbɔkutu minɛnen kun don san 2012 san ko a ye damatɛmɛ walew caman kɛ min ni a bɛ ɲanki diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ k'a yira u la ko waati min na Tɔnbɔkutu binnen kun don Al-Hassan Mohamed a ye binganikɛ walew ta ni ka musolakaw sɛgɛrɛ fo ka taa se maanifinw ni tɔɔrɔliw ma kosɛbɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna san 2012 san fo ka taa se san 2013 la nin waati in na
sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka jateminɛ kɛ Al-Hassan Ahmad a jɔyɔrɔ kɛra mun ye ko in na Tombouctou mara kɔnɔna la. Ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kunnafoniw kɛnɛ la. An bɛ a yira u la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.